yala i delila k'i kɔnɔnɔ miiri don dɔ la ko rédaction bɛ fɔ cogo di an ka kan na? Bi n bɛna o ma dɛmɛ o de kɔrɔ ɲɛfɔ aw ye. N b'a fɔ bienvenue sur notre espace comment dirais-je ni sɛnɛ n b'a fɔ di kɛnɛ kan. Bi an bɛna kuma min ɲɛfɔ i ye o de ye rédaction ye. Rédaction ale ye ka i miiriya labɔ k'a sɛbɛn sɛbɛnya cɛɲina k'a datɔmaya ka ɲa. O labɔli a bɛ fɔ o de ma ko rédaction. An kalann'o la école siraw fɛ walima an ka kalanw siraw fɛ. Donc an b'a tun b'a fɔ a ma ko rédaction. Rédaction ale de ye k'i miiriya labɔ sɛbɛnli sira fɛ k'a datɔmaya ka ɲa. I b'a ye cogoya caman bɛ ale la. Donc a bɛ fɔ rédaction de ma an ka kan na ko sɛbɛyali, k'i miiriya sɛbɛn k'a sɛbɛn sɛbɛnko ɲuman la a ka se ka faamu ka ɲa. A bɛ fɔ rédaction de ma an ka kan na ko sɛbɛyali. Comment dirais-je ka bɔ i ka kuma la? O la f'i k'i abonné anw na.